بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على القائل اختلاف أمتي رحمة وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لتيفي اللي جبه موبلة لنفون إسلامية كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زيارة إسلامية دوكا ولي كتبو أبالما إسلامية بالما نيويلا وزيارة دوي وعلى كراك السنة صلى الله عليه وآله وسلم كرن كرن يلا ibalma kelen ka hera soro ka wuli ka ta foli bla ala o fana ye ala kira ka sunna doy oni sunna nunu chama farale nyonga anga chikoroba no yi anga kai chikoroba nyuma ni ma dole te jamana kono el haj hamme nyang ale ni kewole ni ka ala kira ka bunya la dige ka wuli ka ta foli bla ka ta ziyara ke ak dingay no yi Sheikh Haruna Sangare tu tama ke kata bo akramo wala ka wi kawla jamana ka atemena kai ela jaminyang ye buya uchama kai asini kana ani buya ne nana kadaka akera yeno khalifa ye tarikatu tijaniya la anale aka juma hadra folo minni ayoke aka zawiya konnala anga chokorba ela jaminyang tarafi ujiraka u hadra ke nyonfe ela jamire asili Sheikh Haruna ka dukono bismillah no anga musorba haja Mariata Sangare fe noy Sheikh Haruna Sangare re wonu bay we foliu ni kalfau kenyo nayno Haruna ay aka khalifa ya jonjo mindira ama ayo yira anga chorbala no yela jaminyangi wula ka je ka do zawiya kono kata juma hadara ke nyogon fe ni o ye fenye min doni no tijania kalande on fe kosobe ko fe ala kira majamuli dongliu chaman kera ka kila khalla dilkan falen union che Sheikh Haruna re ani anga chorba ni nyonje ale temelen ko fe anga karamo cerno demba bari ale fane hakli jiginke selu belajeli kelen ko fe
أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب يا رب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم تسليم مجدد على الهادي إمام الخلق أحمد إذا ما شئت في الدارين تسعد فكثر بالصلاة على محمد وإن صليت فابغ الخير فيها وشفع بالصلاة على محمد وإن شئت القبول بها يقينا فتختم بالصلاة على محمد فلا صوم يصح ولا صلاة لمن ترك الصلاة على محمد وفعلك كله قباه خير إذا صليت فيه على محمد وقم في الليل وادع الله وارغب لربك بالصلاة على محمد وقل يا رب لا تقطع رجائي وكن لي بالصلاة على محمد فعجل بالمتاب على عبيد توسل بالصلاة على محمد يخاف ذنوبه لكن ويرجو أمانا بالصلاة على محمد فكن لي عند خاتمتي فإني سألتك بالصلاة على محمد فما تتضاعف الحسنات إلا بتكرير الصلاة على محمد وإن أبصرت قوما ليس فيهم منيب بالصلاة على محمد فجنب عنهم واطلب سواهم وذكر بالصلاة على محمد فما الخيرات والبركات جمعا ترى إلا بالصلاة على محمد صلاة ثم تسليم مجدد على الهادي إمام الخلق أحمد صلى الله عليه وسلم أكبل ذا الجدار فذا الجدار وما حب الديار شافنا قلبي ولا أكن غبوما سكن ديارا صفاء ولا ماء ولا نون ولا هواء ونور ولا نار وروح ولا جسم تجلى لي المحبوبا حقا وقالني أبراهام عبد الذات كل حضرتي
أنا شيخ إبراهيم صاحب الفائدة وشيخ رسول الله أحمد أوز الكلكي أنا شيخ إبراهيم صاحب الفائدة وشيخ رسول الله أحمد أوز الكلكي فوالله ما في القلب حزن لغيره فغير رسول الله لسأل تعلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رمى ذلك السفه محمد مختار وأدماتنات محمد يوم بعثي ركعه كسال محمد نور الكلكي وهو محمد عظيم الكلكي تعم جلاله تويت مقامة رجال بهدي عليك صلاة الله أذل العوالم لا إله إلا الله الرحمن الرحيم وصلى الله على البشير النظير الداعي إلى الله بإذن والسراج المنير محمد bon an filɛ hadara min na ba kelen sigi bɛ nin kɛnɛ in kan i t'a valeur dɔn yan'an ka don baro kɔnɔ an bɛ sɔli kira kan a n'a sodenw a n'a ka sahaba ɲumanw sahaba minnu y'u ni di ala kira ma k'u joli di k'u musow di ka badiri ni uhudu ni khaybara ni mu'ata ni abuwa ni hunayn kɛ ala ko ma aw y'a ta kɛ a tɔ ye ni ala ta ye an bɛ ala tanu ka barika da ala ye a y'an kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'ale kɛ silamɛ ye ala m'a to to ye diɲɛ kɔnɔ n'ale ye diinɛ o diinɛ d'i ma ni silamɛ tɛ i bɛ galo kan an bɛ ala fo a ye an kɛ silamɛ ye ka ala fo a ye kuranɛ de k'an ka kitabu ye ka ala fo a ye muhammadu rasulullah a y'o k'an ka kira ye kiraw ɲɛ bɔra cɛ min nɔfɛ maaya fɛ maa ma misa maa ye n'i y'a bɔ a fɔ i da kɔnɔ i bɛ kafiriya tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd ala ko muhammadu ɲɛ kiraw da dɔ ka fisa dɔ ye maa ba kɛmɛ ni ba mugan naani ka fisa ala ka danfɛn bɛɛ ye maa ba kɛmɛ ani ba mugan naani olu de ka fisa ala ka danfɛn bɛɛ ye o kɛmɛ ni o ba kɛmɛ ni mugan naani cɛla ala ye cɛ kɛmɛ saba ni tan ni saba tɔmɔ o cɛla ko aw de ka fisa diɲɛ bɛɛ ye o kɛmɛ saba tan ni saba la a ye cɛ mugan ni duuru tɔmɔ olu cɛla aw ka fisa diɲɛ bɛɛ ye o mugan ni duuru a ye cɛ duuru ta olu la kuranɛ kɔnɔ a ko olu de ma olu la azim nka lahara jɔ don jɔnjɔtigiw o cɛ duuru in na a ye cɛ fila ta ala kira ibrahim bi an bɛ maa min ka bulonda la ala kira ni y'a mɛn Cheikh Ahmad Tijani ala kira ni y'a mɛn Cheikh Ibrahima Niass Muhammadu Rasulillah salatul fatihi ala y'i kɛ silamɛ ye a ma d'aw ma ka tila k'i kɛ salatul fatihi maa ye ala m'a to t'i ye Cheikh Ahmad Tijani ko da'ati a'maru allazina min qabli a ko maaw ka ɲɛnamaya kɛra zoro ye minnu taara lahara k'a sɔrɔ ne Cheikh Ahmad Tijani ma na a t'a la ka maaw sabute dɛ fɛn min b'a bolo a kun ka di Cheikh Ahmad Tijani ye diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ n'o ye salatul fatihi ye salatul fatihi soliw la dangelen don diɲɛ dugukolo sanfɛ maa ɲuman bɛɛ bɛnn'a kan salatul fatihi ɲɔgɔn tɛ dugukolo sanfɛ salatuw la Cheikh Muhammadul Bekri ala ye salatul fatihi di cɛ fɔlɔ ma Seydina Abubakar Sidiki bɔnsɔn don a ka tile kɔnɔ o don ale de kutubu ye a ye ala deli ala salatu di yan salatu min ɲɔgɔn tɛ dugukolo sanfɛ ala ye salatul fatihi a wulila ka bɔ a ka wolo kan yanni a ka segin a ye salatul fatihi sɛbɛn nɔrɔ papiye la nɔrɔ papiye kɔrɔ ye a ko n'a ɲɛ bɛɛ bɛ kalan nana sɔrɔ a dan b'a ka saliwolo sanfɛ ale taalen kɔfɛ Cheikh Ahmad Tijani ye salatul fatihi sɔrɔ a woloba la a woloba
o mana ala tasmay mana chemi mulu ka fayda were ba kono o shamati yani jawhatul kamari ala de ya bostatul fati kono ala kira jawhatul kamal di shamati al modomina shamati yani ko kabi salatul fatih bla kira nana fa kana bla de ni ya me jawhatul kamal sura salatul fatih ya jimala ما مي يستطيع الفاتحة شيئا سبا مخلصا بالقلب كسر يدسكونا شيئا كساتول فاتي نيا فشيئا سبا أفكو سبا أكا بسا صلاة توا با باي شامتياني أكرا جنيا ليميري تشمي نان على كلا بنيا فاس فاس شامتياني كو أتمنى كوفي أكو على كوفي دوبينا وشبرا بنياسي o tamashe bi do jogodi ale kaburu be yoromina mago bina se au place chez moi ale bi boya o do mami bino du ko lo san ale o ka suru ale ka kalandewna ala la ka teme ala ka kalande be ka mami yoro sa shebra mina shede na chuka be nai amata mbita ka no makala le ma fi ngo shebra mina sa kalande ko murtani wa ako ale sura ka shamati yani kala ne ngoti aya sura bolla bagi be shamati yani tegela bolla bagi mi ba tegela blemani do ba chamanje na foni saru ke bagi chamanje la ako ale shamati yani nginga sallallahu alaihi wasallam ako ale ala kira nginga bagi do kuma kira tegela ako kira mo ko ni bagi jumai ako shamati yando hey ma nyama tingalo tegere ni ngalo tegere ka ma nyama bana ako ale chiba mo mana blema mi be bolla ne ke chamanje la ya jumai ako ye chef ramnyasi Jami Qur'an kuma na doni baw minun ka el ulama warathatul anbiya shagala mi baw chawshala inma yakhsha Allah min ibadihi al ulama shagala mi sabu chawshala farafinde mi folla ka do avion kono mordila shagala mi sido salu briki wadu briki ni yabla shagala mi sukura be hakala shebra nya siya muso da furusa aye kalande onwele ko ni mi mba fe okata ebze ke kalamo muso ta e kalamo bo fie tellement que olu du sukun sera yoro dola nyuma ni jugu mo ka sera to la bi nya fie ngo shebra nya sina segu shehu mai fe odo shebra fa kalande una gie kono mami nga suru ala ha kalande be o kuye shehu mai segu shebra nya su dola segu domina ba ko gie bi wuli odon shehu ba ti bol ni santé shehu mansur ti bol ni santé oluga shehu nane no shebra nya si ado shebra shehu mai ka du kono o yesasi bo ka du kala chamangela ka bazi sigi ka soroka ka futai ka beke falje mai on dem se ba misri safi amba do da mikro odo shebra nya si sigi shehu mai jo mani mikro ni shebra nya si abe kuma ne kan flade wala fo kan arabo kan na e mi fo shehu mai ba la se ba ngala ado shehu mai kuma fo ka fula be odo se ko na mama fo mama ko shehu ibrahim nya si ko do mani yeni ba mo wa mama fo mama odo segu ko shebra nya se ko akodo ni de awmo ma be ko ka nya shime mo haruna yitu me chamina ye chami nganu anga do ga shini kenela ne fa ni abe fefla nyonche nya fo ya ka teme abe fefla nyonche masaya ange mori masay mo dele ko yefolo mais ayere ko afara ko ala ta be mama ko ta tiye ayo fo sokono kuma sa amboto yeno o ya hakade yo ala be ma so fe bela katla kata aljina dimo nabila suleiman mun ndaya ko mala masakedo kirado nabi mado ay jemara ala nya ka masay bu fo ala fien dam ka tapi damo tapi mi qur'an kama wudu wa hasharun wa rawahu hashahr shabra manyas akanyena maya abe fenda mo nyonje akera masai akera banai akera manyumai ala ya beda fala katuba muble brika sali che folo minya ke nyo ko shabra manyas op mala ambardon harunai ibe shabra manyas fe maka che ko bike mado ngi dusu ko tafe shebra mina se kuma bi dala chogomina akanu bi nina o chogola akanu ba fala kanu ba bi nina o chogola
maa ye maa min kanu i n'o don lahara dɛ Seydina Abubakar ye diɲɛ bɛɛ dan ni alakira kanu de ye wa Cheikh Ahmad Tidiane ye diɲɛ dan ni alakira kanu ye wa Cheikh Ibrahima Niasse ye diɲɛ dan ni Muhammad alakira kanu de ye wa i yɛrɛ na diɲɛ dan ni kira kanu ye ijaza min filɛ nin ye ne y'a papier lajɛ ne y'a cahier lajɛ Cheikh Ibrahima Niasse wolodenw ka ijaza de ye nin ye a m'a fɔ k'a kɛra khalifa ye e bɛ khalifa kɔrɔ dɔn khalifa kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɔra yen ne ye n sigi koyi non khalifa kɔrɔ de ye maa min b'i kɛ gindo dɔn i gindo fɔbaga i ni min bɛ gindo fɔ min b'i sekere dɔn min y'i lakile ye o de tɔgɔ ye ko khalifa haruna ni nin ye kɛ khalifa ye kɔrɔ ye k'i b'a dɔn dɛ o kɔrɔ ye ko ale yɛrɛ bɛ e dɔn a taara cɛ min fɛ olu bɛ adamaden dɔn Cheikh Ibrahima Niasse ye wurudi di cɛ o cɛ ma wala a denw ye wurudi di cɛ o cɛ ma i b'i ka lahara ta kɛ i bɛ se ka maa 200 balo fo k'i sa fandan du la dɛ olu de bɛ salatul fati sekere dɔn olu de bɛ salatul fati gindo dɔn Cheikh Ibrahima Niasse ma maa kɛ mɔgɔdama ko sɛgɛn y'i minɛ a ma maa kɛ sheikh ye ko sɛgɛn y'i minɛ a ma maa kɛ khalifa ye ko sɛgɛn y'i minɛ o ye kɔni tɛ i b'i ba de balo sa n ko wa Cheikh Ibrahima Niasse balola ka sa ka kɔlɔsi juru de la kalandenw ka hadaya ma balo dɛ ba a bɛ ala tɔgɔ dɔn n'a ye wurudi di ma fana ni sɛgɛn banna donc ni e ka wurudi in kɔni da yɔrɔ ka ɲi ni n tilala i ka i tɛgɛ di yan bɔ i tɛgɛ bɔra tɛgɛ min na ka na yan tila i k'a di n yɛrɛ ma o ye Cheikh Ibrahima Niasse joli ye o tuma na n bɛ min fɔ a ye maa ni k'i bɛ maa fɛ n b'i fɛ bi sini n t'i fɛ o tɛ silamɛ tacogo ye dɛ kuma laban ani kalanden cɛ surakakɛ in don o don maa fila bɛ so kɔnɔ a ko surakakɛ in ma don dɔ la baro la a ko n'i y'a mɛn don o don ko ne bɛna taa wayasi la Londres o ye taatɔ in dayɔrɔ la n su bɛ bɔ i ka na Kaolack a y'o fɔ kalanden ye kosɛbɛ a ko n'o y'a mɛn don o don k'ale bɛna taa wayasi la Londres o kɔrɔ ye k'a su bɛ bɔ Londres ka na o tɛ ɲɔgɔn ye tun o ye san caman kɛ san dɔ la a ye ci bila kalandenw ma k'a b'a fɛ ka taa wayasi la Londres a ye kalanden wele ko a b'a fɛ ka taa wayasi la ɲinan o de y'a sɔrɔ nin kuma in fɔlen mɛnna kalanden hakili jiginna a ka fɔlen la o kɔrɔ Muritani a nana ani Cheikh Ibrahima Niasse bɛ baro la a ko k'i bɛ taa Londres a ko awɔ a ko n bɛna taa Londres a ko n ye min f'i ye o don dɛ o don Zeynabou Niasse Cheikh muso in Zeynabou Niasse a denmuso in o mɛrulen don a bɛ kɛ ka fɛn fɔ a tulo b'a la Zeynabou Niasse denmuso de ye kuma in fɔ maaw y'a mɛn a ko n ye min f'i ye o don koyi ninnu bɛ taa lahara ka balawu la wa ayi abada arabu kɛ surakakɛ ko Cheikh Ibrahima Niasse ma n'a sɔrɔla kunanja bɛ ɲɛ lahara Cheikh Ibrahima Niasse ko ne tugura e ka sira la ko tiɲɛ don ala kana e ka sanga fɔ ne ye abada ne ka sanga ka fɔ e ye ka sanga kana fɔ ne ye u bɛna u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma avion donna la escalier la tuma min na Cheikh Ibrahima Niasse y'i tɛgɛ da ko cɛ k'a mɛn lahara nga aljina donna la a tɛ kɛ sira fɛ sa ala kira ko sasa ko inna min ummati rijalun iza arada Allah wa iza mana'u mana Allah ko cɛw bɛ ni ala kira mantonw na n'u sɔnna ala sɔnna n'u bana ala bana Ibrahima Niasse b'o cɛw la dɛ cɛ donna mobili la k'a bɛ taa Moritani a ye accident kɛ mobili ma marché fa ale kelen de tora surakakɛ kelen tora la o ye ci bila ka taa fɔ Ibrahima Niasse k'i ka kalanden tora accident na Cheikh Ibrahima Niasse su bɔra Londres ka na n'a ye Kaolack أبدا آل الحبيب بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والزمان والفارق من القرب ومن العجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب والحبيب لا ترجى شفاعته بكل أول من الأحوال مداهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير خلق كلهم لا إله إلا هو المستمسكون به
يمسك ما بحبل الغير منفصل صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وكلهم من رسول الله ملتمس ورفا من البحر او رشفا من اليم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم الحمد لله مرشد خلق من آدم ثم صلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا من دي سانغري لا منو يوي دم سي منو مسيغليا وكي جليا كنا ديادي وشي بيرو منا نو تقول هرنا سانغري نوفي أبو كيسي كون ساما أبو بلا هيرا كون هيرا مي أبو كم دم سنو ما فنانينو كيفتو هرنا نوفي إتا دولامي إتا دولغومي إتا مغفقا نيبي نابرا بني نامي إنابي دمونكي إنابي جيمي إنابي على تغفو إتا مغفقا إتا دولامي إتا دولغومي نيبي ميني نوفي أولي كنا ديارا أنكور لكبا أم بناني هرنت أما بنات لي نينت مدرم سنة بيكون أو شكو mbena donita la baraya ka donita ya jarle mala ka bogol nona ya jarle mala le aw dem sen minu play ne ala kuna dia naw yaye naw kerafe aw ka geleya anafa be aw doronde kaye inyana do hera do di ka harna do hera do ni ala femi da hera kama igela o herena demsino ayo gelea au tonyogon au kula lo uma milon au ka fuyo ma utinte milo kolo harna ko au kana ke bango koy au kana ke malikoy atene mbo beka aha ne min fola alla bado kila bado min fola aba siraka nata siraka alla min ka atakai moko ko cha oma ya sugandira ala bala be nya be ambe ka kwa kono dem sinu aw munu fila ya geleya harna ko aw kana ke mana ko yi aw kana ke plonge ko yi ni mi nyamina ibi noyala abi kisi dolomima abi kisi chandima abi kisi dologuma patata ni sigi kama ibita ko juju manke ibe ko nyande ke ne boli ni ala kama kala kama ala ka nyambulo bunya min dira ma ala ka nyambulo bunya min dira ma ala ka nyambulo mo na le ma bara ni na ni sikele ni nyabala ala ki magonya alhamdulillah baraka la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله الذي له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بيدومبادي بيدومبادي أمبي ألفو أمبي ألفو أمبي صلي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم محمد مي على كما كو إنك لعلى خلق عظيم محمد يجوكاي محمد يجوكاي
an ka cɛkɔrɔba y'a fɔ cogoya min na sisan a man ɲa tiɲɛ don mɔgɔ munna an b'a fɔ suratul fatiha kɔnɔ n'an bɛ seli an bɛ to k'a fɔ ko ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ala an bila sira ɲuman kan ala y'i ka maa ɲumanw bila sira ɲuman min kan ala an b'o sira de fɛ ala kan'an bila sira jugu kan i maa minnu danga k'o halaki i y'u bila sira jugu min kan ala kan'an bila o sira adamaden ni ala y'i kunnaja i ti fagali kɛ ni ala y'i kunnaja i ti dulɔ min ni ala y'i kunnaja i ti jɛnɛya kɛ ni ala y'i kunnaja i ti kɛ dangaden ye ni ala y'i kunnaja ala b'i bila sira ɲuman de kan wala an ka nin tarika in tarikaba de don wallahi n tɛ se ka foyi fɔ n kɔrɔkɛ Sheikh Bari ma min fɔ ani n fakɛ Sheikh Hamɛ Ɲanga Elhaj Hamɛ Ɲanga n y'o de fɔ n bɛ segin a kan mɔgɔ o mɔgɔ e bɛ fɛ ka Sheikh Ahmed Tijani kanu a dalilu ni Sheikh Tijani kanu a dalilu e bɛ fɛ k'a ye wa n'i ye an ka nin cɛkɔrɔba sanuma in ye i y'a dalilu ye dɛ Mali kɔnɔ yan ka kɛ maaba ye kabako don dɛ f'i k'i cɛsiri Mali maabaya ni Mali bɛ jɛra k'a fɔ k'i ye maaba ye i k'a dɔn k'a fɔ k'i ye maaba ye ka kɛ maaba ye jamana in kɔnɔ ko nɔgɔman tɛ wala ala k'an bila sira ɲuman kan n kɔrɔkɛ y'a fɔ cogoya min na karamɔgɔ Bari solatul fatihi fɛn ye fɛnba de don ale yɛrɛ y'a fɔ sisan a y'a mankutu fɔ k'a caya nka san ne ni aw an k'a lajɛ fɛn saba bɛ yen an ka suratul fatiha an k'o o ta k'a lajɛ n'an bɔra o la an bi suratul qadr min ye inna anzalnahu fi laylatil qadr an b'o ta k'o lajɛ an b'o kɛɲɛ ni suratul fatihi ye gundo dɔw b'a kɔnɔ an bi jɛ ka gundo in bɔ ɲɔgɔn fɛ wala an bɛ na suratul fatihi dalilu ye bon ni an ko Allah an bɛ na suratul fatihi la ni an ko Allahumma hu o tɛ duuru ye wa o tɛ duuru ye Allahumma hu o tɛ duuru ye salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi a ma kɛ tan duuru ye wal hadi ha a ma kɛ mugan ye والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم هو دورو ودي بي صلاة الفاتحة كله هو دورو ودي بي صلاة الفاتحة كله ودي بي كم مغان عن الدورية مغان دورو نبي نيما مغان عن الدورو تو ودي بي قرآن كله bon an ka bɔ yen sisan an ka taa suratul fatiha kɔnɔ ni an ko bismillahi duuru mana arrahmanir rahim wala an bɛna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin alhamdulillahi o tɛ duuru ye duuru mana fara bismillahi kan o ma kɛ duuru ye o tɛ tan ye bon alhamdulillahi rabbil alamina arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina a ma kɛ tan duuru ye صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم دور منا غير المغضوب عليهم دور منا ولا الضالين آمين مغان دور منا نيغو سوران توني وي سورة الفاتحة دي كلا مغان دور على يوم مانغودو دي فو على يوم توغو القرآن كو bon an ka segin ka taa sisan inna anzalnahu o tɛ duuru ye inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alfi shahr
duruma na maketa ye tanazzalul malaikatu waruhu bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr mugan duruma ñama soro ye donc anga laje salatul fatihi mugan ni duru boray suratul fatiha mugan duru boray ala ye qur'ana jigi cogo fo aya min kono sura min kono wa ye suratul qadri o sura in fana kono mugan duru tara ñama soro ye donc o de la kalandenw ni ala y'i kunnaja ala b'i kɛ Cheikh Tidiane kanuba ye maa o maa n'i bɛ Cheikh Tidiane fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kira b'i fɛ wa ni kira b'i fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ala b'i fɛ n delilen don k'a fɔ aw ye ala ye danfɛn fɔlɔ min da o ye ale alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka nɔɔrɔ de ye ka d'a kan kira yɛrɛ b'a fɔ ko awwal ma khalaqa Allah nuri wa min nuri khalaqa kulli shay a ko ala ye danfɛn fɔlɔ min da o ye ne ala kira ka nɔɔrɔ de ye wa ne ka nɔɔrɔ de la ala ye danfɛn tɔw bɛɛ da wala alhamdulillah rabbil alamin an bɛna kow jɔ yan nka n bɛ fɛn min fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ni baraji ala k'aw sara kalandenw fɛn o fɛn min y'aw ka hamina ko ye n b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ muhamadu kosɔn ala k'a kɛ muhamadu kosɔn ala k'a kɛ muhamadu kosɔn ala k'a kɛ Cheikh Tidiane kosɔn ala k'a kɛ Cheikh Ibrahim Niass kosɔn ala k'a kɛ El Hadj Cheikh Omar kosɔn ala k'a kɛ walijumaw bɛɛ lajɛlen kosɔn fɛn fɛn min y'aw ka hamina ko ye diɲɛ ani lahara ala k'a bɛɛ lajɛlen a nɔgɔyaba o ye ala de ye ala n'i y'a wele n y'a fɔ aw ye n'a m'aw jaabi a y'a fɔ a ye ko a k'a kɛ kira kosɔn n'i ko ala k'a kɛ muhamadu kosɔn n'i sikara la k'a fɔ ko ala y'i ka duwawu jaabi i kafiriyara siga donc o de la depuis an ma bɔ yan kalandenw aw wulila k'aw jɔ an bɔra yan an taara Kayi an taara an ka cɛkɔrɔba sanuma in fɛ min ye El Hadj Hamɛ Ɲangi ye ale de ye sira in dayɛlɛ an ye n'i taara maa ɲuman fɛ n'i taara ala ka maa ba fɛ n'o ye sira dayɛlɛ i ye alhamdulilayi sira in bi kɛ sira ɲuman de ye wala ka Kayi bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an selen Kayi an fa kɛ min El Hadj Hamɛ Ɲangi ye a ko ne ma a ko n ka foli fɔ Sherif Usman Madani Haidara ye a ko Sherif Usman Madani Haidara a ko mɔgɔw kun ma sɔn a ye ko mɛ mɔgɔw sɔnna ye ka d'a kan a ko de ko jogo ka dilan kuma fila t'a da ko jogo ka dilan bi an bi diɲɛ min kɔnɔ hami foyi ti mɔgɔw da fo jogow ka ɲɛ wala n'a y'a sɔrɔ nin kumakan in kun mɛnna i b'a sɔrɔ bi caman kun bɔra la a bɛna hadisa la ko alfitnatu na'ima la'ana Allahu man ayqazaha kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko a ko fitna ye fɛn min ye ko fɛn sinɔgɔlen de don ko ala ka danga bi maa kan maa min kɛra sababu ye ka fitna lawuli o kuma na silamaya in jogo ɲuman de don atanta ko tɛ marifacikan ko tɛ ayi anw ko de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah donc wala an b'a ɲini ala fɛ jamana in ala ka sumaya an ka jamana in ala ka sumaya ala ka bɛn sabati an ka jamana in kɔnɔ n bɛ to k'o de fɔ fan o fan n ko la paix a ti sɔrɔ da la a b'i sɔrɔ kɛwali de la c'est à dire anw maliyɛnw n'an ko la paix an b'o fɔ an daw la cogoya min na an ka kɛ an ka kɛwalew la o cogoya la an bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ ye ba kelen ye an bɛɛ ye fa kelen ye ni fila ye numu ye yɔrɔ min na a b'a kan minɛ ni jarakɛ ye kulubalikɛ minɛ yɔrɔ min na o bɛ ɲɔgɔn kan minɛ anw bi nin de dɔn an ka faamaw an ka n'u lagosi an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka n'u lagosi
i fa fula n'i y'o lagosi e ma kɛ dangaden ye mais bi jamana in kɔnɔ ko président de la république k'o ti foyi ye ko président au conseil islamique k'o ti foyi ye ko Seydou Ousmane Madani Haidara k'o ti foyi ye ko alimamuw ti foyi ye ko ministre ti foyi ye ko préfet ti foyi ye ko gouverneur ti foyi ye o kumana jɔn de ye fɛn ye o kumana o jogo in maliyɛnw billahi mɔgɔ o mɔgɔ a jɔlen don a bɛ ka président neni e bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a bɛ ka alimamuw neni i bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a bɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔw neni i bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ billahi e bɛ ka tasuma de e bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ tasuma na tasuma min bɛ na dɔrɔn k'i sɔrɔ i ka so kɔnɔ an kana ɲina 2012 an bɛɛ wulila yan an ko kɛlɛ an ka guerre kɛ an ka guerre kɛ an ka guerre kɛ guerre daminɛnen n ko bɛɛ bolila hali ni pine cira carré kɔnɔ billahi dɔw bɛ yɛlɛ fo so de sanfɛ minnu tun bɛ k'a fɔ an ka taa guerre la an ka taa guerre la don dɔ la an ka carré in kɔnɔ yan moto dɔ de cira yan pine cira yan a don fo ka taa tile bɛn i tɛ mɔgɔ si ye kɛnɛma k'a sɔrɔ anw de tun bɛ yan an ko an ka taa guerre la e bɛ se ka tasuma mana nka n'a mana na i bɛ don so kɔnɔ e bɛ se ka kɛ cogo di o la jamanadenw an ka maabaw an k'u bonya ni ala ye maa min bonya an k'u bonya bi jamana in kɔnɔ wallahi maabaw bi siran ka kuma ka da kan n'i filɛ nin n'i ko président de la République ka bonya mɔgɔw b'a fɔ sisan ko IBK ye fɛn bɛɛ di Haruna ma k'a sɔrɔ kabini ala ye Haruna da Haruna ni IBK ma sigi ka kuma ne tɛ IBK dɔn IBK tɛ n dɔn nka IBK ye Mali faso ɲɛmɔgɔ de ye a ka kan ni bonya ye ka président de la République minɛ n'i ko président ye fali ye e y'a den de ye siga foyi t'a la n'i ko président ye fali ye e y'a den de ye bilahi ne tɛ IBK dɔn wallahi ne tɛ IBK dɔn n tɛ IBK dɔn dɛ bilahi n t'a dɔn n t'a dɔn a ti n dɔn bon président kɔni ne kɔni b'a dɔn président de don nka ne ni ale k'a fɔ ko teriya ou bien k'a fɔ ko ne ni ale bɛ sigi ka kuma o t'a ni ɲɔgɔn cɛ nka n'an y'a lagosi an ye jamana de lagosi n'an y'a lagosi an ye jamana de lagosi président du haut conseil islamique du Mali min ye Mamu Diko ye Mamu Diko ye Mali bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye silamɛya la mɔgɔw de y'a voté k'a k'a ye a mana kɛ fɛn fɛn ye Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ de don bon n'o lagosira an k'a dɔn k'a fɔ ko Mali bɛɛ de lagosira Ousmane Sherif Madani Haidara o don o dɔ bɛ ka kuma a tigi ko wari dira ko 7 milliards dira Sherifkɛ ma ka mawuludu kɛ ne y'a application kɛ k'a sɔrɔ Haidara ko a ko jamana dɔ b'an kɛrɛfɛ a ko o jamana président ɲɛmɔgɔ o ye 7 milliards di mawuludukɛlaw ma k'u ka mawuludu kɛ nka kuma in u y'a tigɛ yɔrɔ min na Sherifkɛ b'a fɔ ko jamana dɔ u y'o yɔrɔ tigɛ mais yɔrɔ min na a bɛ k'a fɔ ko président ye 7 milliards di mawuludukɛlaw ma o yɔrɔ de montage kɛ k'a bila net kan ko IBK ye 7 milliards di o kuma na Haidara ma mais k'a sɔrɔ Haidara yɛrɛ tun t'a fɛ diplomatie kama a t'a fɛ ka jamana in tɔgɔ fɔ nka anw ye denmisɛnninw de ye an b'a fɔ Sénégal président min ye Macky Sall ye ɲinan Macky Sall a ye 7 milliards de bɔ k'a di sehuw ma mawuludu bonya kosɔn opposant k'a ma ko munna a ye 7 milliards bɔ a ko 7 milliards ni hali n'a bɔra Sénégal kɛsu kɔnɔ a donna Sénégalais de ka poche kɔnɔ ko wari ma taa yɔrɔ si donc o la Sénégal diamant tɛ yen o sanu tɛ yen o pétrole tɛ yen o mais ala ye barika min don dugukolo in kama ala n'u ka sehu Sheku bonye karamɔgɔ bonye o de ye hɛrɛ dɔn u ka jamana in kɔnɔ nka bi karamɔgɔkɛ i b'i siran k'a fɔ k'i karamɔgɔ yɛrɛ ye sinon u bɛ tɔgɔ min ta k'a da i kan i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲini wala bi an ka jamana in kɔnɔ
bi an ka jamana in kɔnɔ maaba bi siran maa ni ɲɛ maaba bi siran maa ni ɲɛ o la denmisɛnninw ne y'aw ɲɔgɔn denmisɛnnin ye ɲinan de an y'an ka 36 ans fêté ala barika la nka ne ye min ye nin ko in na a y'a to an ka sigi an ka laada kɔrɔw la n'i y'i kɔrɔ filan ye a bonya i fa filan a bonya i ka sous-préfet a bonya gendarme a bonya polisikɛ a bonya ministre a bonya faamaw fana ka fantanw bonya vice versa de don vice versa de don jamana ɲɛmɔgɔw olu bi jamanadenw bonya jamanadenw bi jamana ɲɛmɔgɔw bonya n'o kɛra o la jamana in bi taa ɲɛ donc an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an bila sira ɲuman kan cɛkɔrɔba i ni ce i ni baraji i ye ladilikanw minnu fɔ an ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ladilikan ninnu an k'u mɛn ni baraka ye wa an k'u labaara ni baraka ye wala an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'i ma ala k'i mɛn an kɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bi yan n b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya bi jaahi sayyidil mustafa bismillahi rahmani rahim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم bara nunun kuncɛra ni nisɔndiya ye ani ka duwawu dɔn kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ alaw taala deli ala ka ni maakɔrɔ nunu ɲɔgɔnw mɛn an kɔrɔ minnu bɛ mɛn ka an bilasira haruna sangare yɛrɛ khalifaya jɔyɔrɔ min dira a ma a karamɔgɔw fɛ an bɛ alaw taala deli ala ka ta fanga di an ma ala ka kalandenw di a yɛrɛ ma kalandenw minnu bɛ jɔyɔrɔ in dɔn a ye k'a dɛmɛ jɔyɔrɔ in baara la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanu ni wariye donga more donga